bɛna ɲɛnajɛ duman min lajɛ Mali kunnafoni tele jabaranin kan, a sababuya ye larabi ye. O ka da anw ye kosɛbɛ. Awa, nka karamɔgɔ, an ka kurun bɛ ɲini ka se tiɲɛ kan. Ayiwa, nka an bɛ yɔrɔ min sisan, ne bɛna e ɲininka, Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min bi, donso jɔyɔrɔ ye jumɛn y'a kɔnɔ? Ee, ka bɔ n'o tɛna kɛ gɛsɛ ye sa. An y'o fɔ k'o fɔ k'o fɔ kosɛbɛ. Ee, Mali kan k'a kɔfilɛ, a sɛbɛkɔrɔ fɔra ka segin. Mali k'a kɔfilɛ fɔlɔ, a tun bɛ ɲa cogo di? Fɔlɔ, a tiɲɛnen tun bɛ kunbɛn cogo di? Fɔlɔ, u tun bɛ mun kɛ? N k'o de tun ye donsow ye. E m'a mɛn ko to ani kala, o donsow de ye. Hali nin yɔrɔnin na, an bɛ yɔrɔ min na, dansigi dɔ bɛ yen, Mali faamaw m'a kɛ. An tɛ fɛn kalama koyi. A bɛ fɔ ko donsow, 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 fo k'a fɔ donso kuntigi ye, fo ɲɛmɔgɔ ka se. Fɔlɔ, a tun bɛ kɛ ten. Diɲɛ mara masakɛ tun bɛ donsoba wele, donsoba bɛ donso karamɔgɔw wele, u bɛ jɛ ka sigi. Diɲɛ bɛ ɲini ka tiɲɛ dɛ, dugu bɛ ɲini ka tiɲɛ dɛ, so bɛ ɲini ka tiɲɛ dɛ. Mun de bɛ kɛ? A min ye kungo kɔnɔ, a min ye so, a min b'a bɛɛ dɔn, a tɛ a lajɛ. Aw de ka dugu sigilen don dɛ. Dugu o dugu bɛ Mali kɔnɔ yan, a dugu o dugu, n'i y'a sigi 99, donsow de y'a sigi. Wa a sigi k'a b'u kɔnɔ hali sini, a b'u kɔnɔ hali bi, wa a tigi ma ban. A lajɛ nin yɔrɔ in de kɔrɔ, o kɛra denmisɛnnin kana waraba taatɔ tun ye nin yɔrɔ in na i kɔfɛ, fo mɔgɔw ko a ma ko fa bɛ sɔrɔ a rɔ, ko mɔgɔ bɛ n'i sigi kungo kɔnɔ ye yan. Tiɲɛ tɛ? Waraba taatɔ kɛ bi, a tɛ Bamakɔ cɛmancɛ yan. Jɔn de y'a sigi? Donsokɛ tɛ wa? Bamakɔ yɛrɛ yɔrɔ jumɛn ye? Donsokɛ tɛ wa? O dugu jumɛn ye ko donsokɛ t'o m'o sigi? E k'a dugu fɔ taga filɛ. Donsokɛ, an de kun de ma de don, ma dɔn n'i b'a dɔn. An de kun na mun na mɔgɔ bɛɛ ɲini ka ban, an t'a lajɛ. He, bigi nun ka dɔgɔ jamana na. Bigi a bɛ jamana, a nun ka dɔgɔ. Marifa a da ka bon ni bulonba ye. U ka bigi bila, u ka marifa da fɔlɔ, mɔgɔninfinya fɔlɔ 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 fɔlɔ, mɔgɔw wele, an n'u ka jɛ ka kuma. N'u ye diɲɛ di k'a fɔ an tɛ ko wɛrɛ dɔn koyi, mais a y'a lajɛ, jamana bɛ ɲini ka ci dɛ, aw dun ka jamana sigilen de don, a bɛ kɛ cogo di? An b'a ɲɛfɔ. O donsokɛ tɛ tɔgɔ ɲini, o donsokɛ bɛ dugu ta, yɔrɔ taa ɲɛ de ɲini. Donsokɛ bɛ dugu sigi, a tɛ dugu ci. U tun b'a sigi ni kan min ye, an n'o kɛ, a b'an kɔnɔ. O a n'a tun bɛ cɛ, u ma tun bɛ ni min ye, an b'o fɔ, a b'an kɔnɔ. O u tun bɛ kɛwale min kɛ, an b'o ladege. Ni wɛrɛ tɛ mɔgɔw la tɛmɛ fɔlɔ nin kan. O fɔlɔ nin kelen de ye mɔgɔw la. O ne ye donsokɛ tɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ yen, n da sera o tɔgɔ ma ko donfɛ. N'i tun ye donfɛn koroya, n'i y'a koroya, a tɛ tɛmɛ miniti 2 kan, i bɛ taa donfɛn sɔrɔ Segu. Ɔ, mɔgɔ min b'o kɛ, o da migi ye. Migi tɛ, migi yɛrɛ jɔn na? Donsow. Migi k'o fi, o fɛn taara min kan k'o f'i ya. Bɔn, farajɛ ye bɔn wuli cogo ladege k'o kɛ migi ye. Tɛrɛ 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 kɛra mun ye? Farajɛ ye tɛrɛ fɛn ta, a taara Mali kelen kɔnɔ. Farajɛ y'o ta k'a kɛ mun ye? K'o kɛ dugu ɲugu ye. Dugu ɲugu, a tun bɛ fɔ an fɛ yan ko dugu ɲugu. N'a tun bɛ yɔrɔ min kan, cɛkɔrɔba b'a fɔ ko sen t'ale kɔrɔ ne ko, nka a bila a ɲɛ, a m'a bila a ɲɛ. Ala tun bɛ dugu sama k'o d'a ma, aw b'a sigilen sɔrɔ yen. A bɛ fɔ o ma ko dugu ɲugu. Bɔn, ni o kɛra sa, o bɔ migi bɛ wuli, i bɛ migi ci o mɛ. Bɔn, mana wuli, cɛ o cɛ bɛ da dɔn donsokɛ la, kuma fɔtɔ filɛ bi, donso o donso bɛ da dɔn, a bɛɛ tulo bɛ n kan na. Donsokɛ tɛ bɔn fa. Ayi, n'i ye bɔn fa, i ye donsokɛ fa. Bɔ donso de ye. Ɛɛ ɲɛ tɛ kuma tɛ se ka kɛ don kelen ka ban, mais ni dɔwɛrɛ tɛ donsoya k'a fɔ, donsow b'a dɔn dɛ. Donsow ye min fɔ, n'olu ma fili, fili ma yara olu ka fili o dɛ. N'o tɛ, ɛɛ dubamasakɔrɔ tɛ ɲɛ. Ɔ, a bɛ balo mun na? Su tɛ yan. A b'a dɔn cogo di ni su bɛ Segu? Dubamasakɔrɔ b'o kasa bɛ k'i to yan. O yera donsow la. N'i y'a mɛn donsokɛ la k'a ye fɔɲɔ filɛ, taa so dɛ. K'a ye fɔɲɔ lajɛ, taa so. N'i ma taa so, he, u b'i taa o fɛ. Ɔ bɔn, o n'a ɲɔsi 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 bɛ yen dɛ. Mais dɔw bɛ kuma dɔw fɔ, o tɛ tiɲɛ ye. Ko ni sikɛba a kɛbaa tɛ o, mais an ɲɛ bɛ kow na o la yɔrɔ dɔw la dɛ. Aw y'a ye n'a kɛbaa tɛ yen dɛ, dɔw bɛ ka ko dɔw kɛ bi sa dɛ. A tɛ ka kɛ yan. O ni bɛ a ye firinkɛ la n'a bɔra dibi la k'a fɔ donso ye yɛrɛ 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 min ye k'a fɔ a tɛ fɔ. Awɔ, a ye ni ko. Ɔ, fɛn dɔ ye Amadi jalaki ye, nka a t'a ka wɛrɛ ci kun bɔ. Nin kuma ninnu, hakilima bɛɛ kan ka kulu kuncɛ dɔn fuga ye. Nin hakilima kuma de ye. Nin b'a yira k'a fɔ Mali kan k'a kɔfilɛ a taabolo kɔrɔw la. Bon, u bɛ kuma dɔ fana fɔ ko mun na an yɛrɛw tɛ wuli ka taa faamuw ma. Donsokɛ tɛ audience jɔ mɔgɔ si da la. Audience, e ka to bamanankan kɔni ta k'i b'i jɔ a da la ko e tun ye sɛbɛn kɛ bila yan walasa i ka na wa, audience t'o ya. Donsokɛ t'o kɛ, a man kan k'a kɛ. Ɛɛ, ni ko bi kɛ ni jamanatigi n'a ko bɔra a bolo, e ka jamana de don, n'a bɔra a bolo ka fɛn min kɛ, i m'a fu aw y'o kɛ worobilen kelen ni donsow ko k'i k'o d'u ma, n'i y'o d'u ma, n'o worobilen kelen cɛ, o bɛ minɛ jamana ma. So dugutigi, n'i ye worobilen kelen bɔ k'a di donsow ma, n'u y'o kɛ dugutigi tɔgɔ la, a bɛ minɛ dugu ma. Sotigi, ni sotigi ye worobilen kelen bɔ, n'a y'a kɛ, a bɛ minɛ du ma. Mais n'i y'a bɔ i yɛrɛ ye, e tɛ dugutigi ye, e tɛ dugutigi ye, i tɛ sotigi ye, i tɛ diɲɛ mara masakɛ ye, e ma diɲɛ mara saraka bɔ i yɛrɛ, o de ɲa. O tuma, e m'a mɛn ko foroba kɔrɔti kɔrɔti? I m'o mɛn fɔlɔ wa? Foroba kɔrɔti, foroba jow bɛ yɔrɔw la halisa foroba fɛ. E kelen se k'o ta k'o kɛ ko wɛrɛ ya. Mais n'a nana diɲɛ kan, u b'a a bɛ ta o. Ɛɛ, bubaga buba bubaga bɛ ka yɛlɛ bɛɛ taara i ka foro la k'a sababu kɛ ko kɛbaliya cogo la. I da sɔrɔ i ni ko kɔrɔfɔ faamuna. Ayiwa, karamɔgɔ, sisan an ka waati minɛ a fara, an bɛna kuma t'i bolo. Ladilikan laban min mana k'i bolo k'a da awa donsow tulo kan, k'an ka bi baro kuncɛ. Ɛɛ, ladilikan min bɛ ne bolo donsoba donsobaw ka tɔgɔ la, donsow tɔgɔ la, donsoden tɔgɔ la, donsoba tɔgɔ la, an kɔrɔba dɛ, donsow ka sabali wa diɲɛ denmisɛnninw ka sabali. Est ce que nafolo a bɛ sɔrɔ wa? Est ce que wari bɛ sɔrɔ wa? Ne min sigilen filɛ kɔrɔ nin, ne wari dun fɔlɔ kolo ye su, pigini, tanga, pɔpɔrɔ, su. Ɔ, o kolon kelen ni ne tɛ ka wari ɲini halisa. Ni wari tun bɛ sɔrɔ sa, ne ma ɲɔnɔ sa. E mɔgɔw tɛ sabali. A ka hadamadenya nin ka taa cogo rɔ, a kana mɔgɔ ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na. N'a ye mɔgɔ ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na, fu don dɛ. E yɛrɛ, i tɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ bilen nafolo ko kɛlɛ kɔ. Min man kan ka min kɛ, o b'o kɛ. N'i man kan ka min kɛ, n'i y'o kɛ, fɛn b'i sɔrɔ. N'i man kan ka min dun, n'i y'o dun, fɛn b'i sɔrɔ. N'i man ka taa yɔrɔ min na, n'i taara yen, fɛn b'i sɔrɔ. Awɔ, donsokɛ b'o dɔn. Donsokɛ b'a taa yɔrɔ dɔn, a b'a na yɔrɔ dɔn. N'i m'i taa yɔrɔ dɔn, i na yɔrɔ b'i kɔnɔ gan dɛ. Awɔ, awɔ. Donc ne bɛ min fɔ donsoden, i bɛ ko dɔ ye, i bɛ sa la, mais n'i ma sa ye, u k'a dabila. Donsoden, u ka karamɔgɔ ɲini u yɛrɛ la wa. Diɲɛ ka sɔn ɲɛmɔgɔw ma, ɲɛmɔgɔw fana ka sɔn dugumamɔgɔw ma. Donc donsobaw ka tɔgɔ la, ne Salifu ye furatigɛla ye, k'u ni ko k'u dansɔgɔ u tɔgɔ la. Ne ka foli nin ye kɔntɔrɔ marika sanɛ barika koli fila barika donsokɔrɔ su, donsokɔrɔ ɲɛnamaw, k'u dansɔgɔ, k'u ni ko donsow tɔgɔ la. Nin ye ne ka foli ye. Karamɔgɔ Salifu Togola, nin diyara n ye kosɛbɛ. N y'o de fɔ n ko ni ko wɛrɛ tɛ, wɔkulɔ kɔnɔ taafe kelen b'a fɛɛrɛ bɔ. An ye ɲininkali fɛn fɛn ta ka n'i sɛgɛrɛ, i y'a minɛn bɛɛ fa k'a di anw ma, an n'an filɛbaw Mali kunnafoni jabaranin sanfɛ. A bɛɛ wasara bi. O tuma an b'i fo. Awa, nka an ye maaw sɔrɔ i fɛ yan. O tuma an bɛna kuma di u ma, u k'u yɛrɛ ɲɛfɔ an ye. U bɛ se ka mun seereya karamɔgɔ Salifu Togola ka kɔrɔfɔ la, u k'o da an tulo kan. Balimakɛ, i tɔgɔ ani jamu? Ne tɔgɔ Saka Tarawele, u bɛ n wele Toba Saka. Awɔ. I yɛrɛ bɔra ka karamɔgɔ ka dantigɛliw mɛn sisan. Awɔ. E bɛ karamɔgɔ dɔn wa, i t'a dɔn? Aa, n bɛ dɔ dɔɔnin dɔn a la. O tuma anw bɛ fɛ i bɛ min dɔn a la, ka dɔɔnin ɲɛfɔ an ye o la. Awɔ, karamɔgɔ ye kumaw dɛ a kɛrɛfɛ, a ma sɔn k'i bila a bila ba la, mais u b'a wele ko jinɛfaga Salifu. A ye maana min bɔ i ɲɛna ko Toba Sedu bolo tun b'a la laturuda la, jinɛfaga de don, jinɛ kelen kelen k'a ye tile 14 min kɛ fɛnkɛ la, jinɛfaga de don, o kɔlɔlɔ na fɛnw de don. O Salifu sigilen filɛ kɔnɔ. O jinɛfaga janjon kɔfɛ, nkɔnifɔlaw la mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min ye mɔbili sɔrɔ, Toba Sedu b'a la. Ale ko a sɛgɛnna nɔfɛ, u ye janjo kɛ ɲɔgɔn fɛ, ale de ye R12 Toba Sedu ma. O y'a sɔrɔ nkɔnifɔla caman bɛ yen, u ma mɔbili sɔrɔ fɔlɔ dɛ. Donc an bɛ dan, a ka ca ani ko a dan sɔrɔ. Kɔrɔfɔ faamuna. Karamɔgɔ a ma sɔn ka kuma nin bɛɛ walawala kosɛbɛ. Bon, o fana ye anw ta cogo de ye. An Jaralakaw, an tɛ sɔn ka kuma fɔ kosɛbɛ. Kumaba nin, o ye Tarawelelakaw ta ye. Wala, parce que aw de bɛ kuma kosɛbɛ fo ka, c'est à dire ka fɔ ka fɔta yɛrɛ fɔ fo kana fɔbali fɔ. O tuma karamɔgɔ, an b'i fo, i dansɔgɔ. Ayiwa, maa wɛrɛ bɛ yan nɔ, an bɛna kuma galama tɛnkun ale ma k'a ɲininka. Awa, a fana ka dɔ seere an ye karamɔgɔ Salifu Togola ka kɛlenw na. Karamɔgɔ, ani ko a dansɔgɔ. Ne ye Adama Bagayogo ye ka bɔ Jitumu Banankɔrɔ, Bafili Mansaden. Karamɔgɔ Salifu Togola yɛrɛla kelen mɔgɔ tɛ, ni min kɛ o de bɛ fɔ. Karamɔgɔ Salifu Togola ni min ye kungotɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ, o ye Dunu ye, o ye ne kɔrɔkɛ ye, o bɛ Keleya, n b'a dɔn. Ne y'a ka jinɛ faga dɔn ka sɔrɔ an ma jɛ. Ne fa ye ne don donsoya 73, n bɛ donsoya kalama, n mɔnna la. Karamɔgɔ Salifu Togola a t'a yɛrɛ lakali, n'o tɛ donso don. Ni maa min bɛ donsoya ɲini a fɛ, i k'a ɲini a fɛ. N'i yɛrɛ t'a ɲini a fɛ, i b'a to yen, i bɛ to dibi la. A ka jinɛ faga a 10 don dɛ, kelen ma jɛ. A bɔra la de, a bɔra la a ka cɛya, a bɔra la a n'a dɛmɛbagaw. Donsoya tɛ namarala ko ye dɛ, donsoya ye tiɲɛ yɛrɛ de. N bɛna min fɔ Mali donso ye, u ka bɛn, u ka ɲɛmɔgɔw bonya, an ka don da kelen ka bɔ da kelen. Donsoya ye kakɔrɔ de ye. Ne min sigilen, ne ye san 8 kɛ Arabie Saoudite, makan, n ye hayiji kɛ, n ye fɛn bɛɛ kɛ, mais ɲɛgu kɛlen donsow rɔ. Mali ɲɛmɔgɔw tɛ ka donsow jate ko parce que k'u ɲɛgu la. Donsoya nin kɛra fɛn 4 ye: soma, donso, wayima ani donso. Nin si tɛ fɛn sugu kelen ye, mais Bamakɔ y'a bɛɛ ɲagami. N'an taara nkɔnifɔyɔrɔ la, soma de bɛ yen, donsow tɛ ye. A fɔra ko donso ŋɔni, a ma fɔ soma ŋɔni. Ni wayima taara donso tulonkɛyɔrɔ la, a bɛ fɛnw bɔ k'a yira mɔgɔw la, o ye wayima ye. Karamɔgɔ Salifu Togola bɛ yɔrɔ min, ale kɛra doma ye. Fɛn kɛɲɛ kelen sugu sugu a b'a dilan, o tɔgɔ ye ko doma. O donsokɛ, o ni donsoya tɛ kelen ye. Donsokɛ sɛgɛlen, a sigilen so kɔnɔ, ko ni mɔgɔw dɛsɛra la, ale de b'a dilan, o ye doma ye. Soma ye, o ye josɔnna ye, min bɛ jo sɔn, o ye soma ye. A bɛ laturu da, a bɛ jo sɔn, a tɛ taa kungo la dɛ, a tɛ marifa dɔn, mais a bɛɛ ɲagaminen Bamakɔ yan. O tuma donsow k'u yɛrɛ dɔn ko donso ye farankulotigi ye, wariko tɛ, ko yɛrɛ dɔn ko don, bɔ ka n tɛrɛ ko don. An ka tugu donsobaw la. Ko donsow ni ko gosi ɲagase tɔgɔ la, karamɔgɔ Salifu tɔgɔ la, fédération nationale tɔgɔ la, ne ye Adama Bagayogo ye. Ko donsow ni ko a ka interview nin ka ɲi, an b'aw yɛrɛ fo. A y'a jija, aw mun ye denmisɛnw ye, n'aw y'a jija kɔrɔlenw na, kalan ni kodɔn tɛ kelen dɛ. Mɔgɔ caman kalan ni dɔnni t'i la dɛ. Maa y'an ka jamana mɔgɔw ye kalan kɛ dɔnni ye, kalan tɛ dɔnni ye, o de jamana nin to kɔfɛ. U kɛ dɔnni ɲini, i kuma kɛ mɔgɔ sugu sugu ye, kalan dɔrɔn ye papier jeni ye koyi. A bɛ dɔnni ɲini, dɔnni ye, dɔnni y'a bɛɛ de ye. K'a ni ko, a dansogo. Karamɔgɔ, an b'i yɛrɛ fo. Ayiwa, karamɔgɔ y'a yira an na k'a fɔ ko ale yɛrɛ tɔgɔma bɛ yan. N'o ye awa donsoba tɔma ye, Simodenni. O tuma anw bɛna kuma yɛrɛ di a yɛrɛ ma sa, k'a yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ tigitigi karamɔgɔ ka nin baro bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ, karamɔgɔ ye jinɛ faga ka janjo kɛ ka tile 14 kɛ gɛlɛya la kungo kɔnɔ. Aa, nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ, n'a y'a sɔrɔ Simo n'a bɛ se ka kɛ karamɔgɔ ɲɔgɔn ye. Simo, i dansɔgɔ, i ni ko. I ni ko, i dansɔgɔ. Mali kunnafoni jabarani so mɔgɔw sera i ma bi k'i ɲininka wa e de ye Salifu Togola tɔgɔma ye. O tuma a y'a yira anw na k'a fɔ ko don min ni Ala y'ale miniji don a ya n'ale tɛ yan, ko ale jigi, ale hakilila tigɛlen bɛ taa, a la wasalen bɛ taa. A b'a yira a la k'a fɔ awa e bɛ se k'i sen da a sen da nɔ la. Kosɛbɛ. A y'o mun fɔ nin ye, n ma tamakɛ o la wagati si, n ma tamakɛ o la fiyewu. Kabini n cini k'a ta, kabini ne yɛrɛ tɛ ko dɔn, kabini n denyɛrɛninama, a b'a fɔ cogo min na, ne yɛrɛ bɛ ta ka di a ma, a bɛ baaraw kɛ ni ne ye k'an to a bolo, wa a bɛ taamaw kɛ ni ye k'an to a bolo, fo ka na n kɔrɔbaya senfɛ. N y'a senfɛ, ne yɛrɛ ye ko dɔn ka ne yɛrɛ to a yɛrɛ senfɛ ten. N ye k'a ladege, n'a ye mun kɛ, a bɛ kow ɲɛ yira n na, a bɛ tagasiraw yira n na, a bɛ nasiraw yira n na. N'o bolo ka fo ka na se bi ma, n ye k'o cogoya kelen ladege. Wa a ye n kɔnɔ fana ka k'a ɲɔgɔn ye, wa a bɛ n kɔnɔ fana ka tɛmɛ a la fana. A yɛrɛ ye mun kɛ sa, ne yɛrɛ kɔnɔ ka fɛn kɛ mun yɛrɛ ka bon n'o ye kosɛbɛ. E bɛ se ka jinɛ kɛlɛ? N y'a sira kan o, mɔgɔ t'a fɔ k'i ye se k'a kɛlɛ, nka n ye k'a ladege. N'i y'ale ɲɔgɔn bɔ, a n'a la ko nana n'a a ɲɔgɔn b'o la fana dɛ, o bɛ kɛ. Nba. Nka sisan a kɔrɔ sera a ma, a dɛsɛlen don, cɛkɔrɔba don, wa a kɔni se b'a ye ka taa sogo san bouchère la. Bon, a bɛ se ka basogo ni dibisogo, a bɛ se ka ninnu bɛɛ dun, nka nin si man d'a da, donso sogo de ka d'a da. Yala e bɛ to ka i den ka marifa ta ka taa ko dɔw kɛ wa? Ni n den ka yala sɔn koyi. Hali n'an taara furabɔ n'a ɲɔgɔnna siw la, kungo dafɛlaw la, n bɛ n den, n'an nana an sigi togoda la sɔn k'an bɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ waati dɔw la, n bɛ n boli ka marifa ta k'an munumunu. Donc ne ye wɔlɔ mun ye, nka ngɛlɛn mun ye, ka zonzan mun ye, n bɛ to k'olu faga ka boli kɔnɔ d'a ma sa, a b'o kɛ naji ye. Nka o y'a ye kungotaga yɛrɛ yɛrɛ ma kɛ ba. Ni kungotaga yɛrɛ yɛrɛ kɛra don min na, o fana an bɛn'o lakale. Nba. Micro tɛnkun awa maa wɛrɛ la, i ka dɔn karamɔgɔ Salifu awa ka baro kɛnɛ kan yan bi Ɲamakɔrɔ ka dɔn. Awa an bɛna kuma di an balimakɛ ma, a k'a tɔgɔ ni a jamu fɔ awa an ye. Ale yɛrɛ ye jɔn ye? Ne ye Yakuba Dunbuya ye. Awɔ. An y'i sɔrɔ karamɔgɔ Salifu Togola fɛ yan bi. Salifu a ye kuma caman fɔ, e bɛ jumɛn dɔn Salifu ka ko la? N bɛ Salifu dɔn, a ye min fɔ a ka jugu o ye, a ye fɛn min fɔ a ka jugu o ye, baasi foyi foyi t'a la. Wa n'i y'a mɛn ɲɛkun, nin ye ŋɛɲɛ bɛɛ kun ŋɛɲɛ, a ye mɔgɔninfin ŋɛɲɛ bɛɛ kun. Bon, mɔgɔ bɛɛ tɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye. Bon, ɲɛmɔgɔ don bɛ dan ye. Hali ni kuma tɔ ma fɔ, nin tɔ bɛɛ faamuna sa. Kani wula la ma jɔnni b'a fa, sogo mana dan kelen ma, ne cɛ b'a fa. Wa Salifu Togola, ne cɛ b'a fa. Ko den de gwasa ma jɔnni b'a fa, sigi mana dan kelen ma, Salifu b'a fa. Wara mana dan kelen ma, Salifu b'a fa. Sama mana dan kelen ma, Salifu b'a fa. Jinɛ mana dan kelen ma, Salifu b'a fa. Ee, ne jɛni sɛ sogo sama fa, kulukulu de jigin so nama dɔ fa, donsokɛ de jigin so nama dɔ fa, donso kalan ne kololen dagbɛnna faga, kɔni kalan ne kololen kɔni na kalan, kani wula la mɔdɔni b'a fa, kɔni famaro kan jɔnni b'a fa, yɔrɔlen kɔni famaro kan, ne cɛ b'a fa. Siri bɛ falen ni wula la, jɔnni b'a fa. Semana juru fa bɛɛ lɛ, jɔnni b'a fa. Semana kɔni fɔ lasinɛ, jɔnni b'a fa. Bajuru fɔ i ni ko, i dansɔgɔ karamɔgɔ. An y'i sɔrɔ awa Salifu Togola fɛ yan bi, a diyara n ye. An bɛna ɲininka i tɔgɔ ani jamu, jɔn ka kalanden ye? Aw dansɔgɔ ni ko. N bolo bɛ n kɔ karamɔgɔ Salifu Togola ye k'a dansɔgɔ ka ni ko. N bɛ kuma ɲini a fɛ a ka yamaruya kɔnɔ ani n karamɔgɔkɛ ka yamaruya yɛrɛ kɔnɔ, n'o ye Bayɔrɔ ye. Yɔrɔ Sidibe ka kalanden de e ye, yɔrɔ kelen kelen de? Ne tɔgɔ ye Amadu Berete, ka bɔ Sikaso mara la, ka jolo. Ne ye Amadu Berete, mɔgɔw bɛ ne wele ko Yɔrɔka Amadu. Voilà, n bɛ fɛ ka tɛmɛ a la yɛrɛ de, ka tɛmɛ Bayɔrɔ la. N bɛ fɛ k'o de kɛ. O bɛ juru fɔ dɛ. Ni karamɔgɔ yɛrɛ ye n dɛmɛ, awɔ. Donc an kɔni sera yan ka sababu kɛ an ka donsoba ka welelikan ye. A ye ci lase an karamɔgɔkɛ ma, n'o ye Bayɔrɔ ye. Donc Bayɔrɔ fana ye ci fɔ an ɲɛna. Donc ko 7 heures k'a sɔrɔ an bɛ Buwa Salifu fɛ yan, ne ni n nɔla bɛɛ lajɛlen, ni n tɔgɔma ɲɔgɔn ye, ni n fɔlikɛ ɲɔgɔn ye. Donc o de y'an se yan nɔ. N tɛ basima foyi man se yan. An nana cɛkɔrɔba ka welelikan de lamɛn. Awɔ, ani cɛkɔrɔba y'an bila ka na sira min kan, an nana o sira de fɛ. N tɛ basima foyi tɛ yen. Aw dan sɔgɔ ni ko. Voilà. An bɛ karamɔgɔ jurufɔ fo ka Yɔrɔ Sidibe ka don Sangayɔrɔ. An b'a yɛrɛ fana fo kosɛbɛ, ka da kan a ye kɛlɛ kɛ jamana ninnu kɔnɔ yan, wa donsow ka se ka don da kelen fɛ. Donsokɔni fɔ, i ka dɔn k'a fɔ, awa, ni a mada i kan ka di maa ma an ka jamana ninnu kɔnɔ, a bɛ di Sangayɔrɔ ma, ka da k'a cɛsirilen don kosɛbɛ. A t'a fɛ cogoya si la donsoya ka pɔrɔtɔ, a t'a fɛ nkɔnifɔ. I ka dɔn k'a fɔ fɛn ka don a la min t'a dɔ ye. O tuma an b'a fo o la kosɛbɛ. I yɛrɛ dansɔgɔ. O tuma donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, ni aw ka diɲɛ ye, awa, Mali kunnafoni jabaranin, anw tun wulila ka se karamɔgɔ Salifu Togola ma Ɲamakɔrɔ, n'ale ye commune 6 donsoba ye, wa jɔdaba wɛrɛw b'a la donsoya kɔnɔ. O tuma ni donso den n'a ba ka diɲɛ, ni jurufɔw ka diɲɛ ye, anw bɛ fɛ k'an ka baro ka sonsoro yan yɔrɔ la, n'a tɛna kɛ baasi ye donso den n'a ba ma. O tuma an bɛ bi baro k'a bila yan yɔrɔ la, ka Mali kunnafoni jabaranin filɛbaa bɛɛ fo, farafinna ani farajɛla. O tuma donsoya kelen pe don, donsoya nɔgɔ foyi t'a la. Karamɔgɔ Salifu Togola y'a yira n na k'a fɔ o dugu ka dɔgɔ farafinna donsokɛ ma min tu tigɛ. Donsokɛ ka sogo faga yɔrɔ, mɔgɔw de bɛna sigi yen, o bɛ bonya donsokɛ ma, a bɛ yen bila ka taa i sigi fan wɛrɛ. O tuma an filɛ o sigiw de la. Ni an bɛ donso den ba na, donso den n'a ba bɛɛ fo, k'a ɲini Ala ni kira fɛ, donsow ka don, awa, da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ. O tuma Mali, an bɛ dingɛ min kɔnɔ bi, o tuma k'a ɲini Ala fɛ, a ka dugawu k'an ye ka se k'a da majigin an ye, an ka se ka bɔ gɛlɛya nin kɔnɔ. O tuma an b'aw bɛɛ fo. Bi kumaw, i ka dɔn k'a lase aw ma, aw denkɛ n'aw badenkɛ Sule Jara. Maa min tun bɛ ka jaw ta, n'o ye cameraman ye, ale kɔni tɛ maa sɛbɛlama ye, nka a ka baaraw ka ɲi, ka d'a kan a bolonɔ ka ɲi. Ale ye Adama Tarawele ye. O tuma aw k'an bɛn, aw dansɔgɔ ni ko. Ay, Aw bɔra ka ɲɛnajɛ duman min lajɛ, a sababuya ye Lala ni Habi den ye.